barateli a cɛ ka ɲi a nɔ ka ɲi i bɛ om nana ni hɛrɛ ye wa i bɛ om nana ni an dun ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est de la qualité ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est le numéro 1 sokɔnɔna la a bɛ manamana hali kɛnɛmana la a bɛ manamana kɛ u ka siman kɔ c'est recommandé u ka siman kɔ c'est de la qualité an di barateli ma cɛ ɲuman sɔngɔ dama tɛmɛ diya an di barateli ma telima wa da ka di trop sojɔlaw lafiyara pɛntirikɛlaw lafiyara i bɛ om nana ni hɛrɛ ye maliyɛnw sɛbɛra an du intérieur an du extérieur sɔngɔ dama tɛmɛ diya do ani siman kɔl a baara n'o kan ɲi ne a bɛ ja teliya la a b'i ka so nuguya sɔngɔ dama tɛmɛ diya baara n'o kan ɲi i bi om baara n'o kan ɲi sɔgɔnɔ ta ni kɛnɛma ta a baara n'o kan ɲi i bi om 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 baaraw daminɛna kokura ka fɔ jiginɛ jabala la ase demine la tile 10 u ka tasuma kasara tɛmɛlen kɔfɛ ko nin baara daminɛ in joona ale sababuya bɔra u ka kunnafoniyaw maracogo ani u la baaracogow la tunya do tajiko gɛlɛya be mali kan ni waati na ko nga ni ye kow ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko ni tajiko gɛlɛya ye ale ma kɛ sababu ye ka yɛlɛma caman don da dumunifɛnw olu o sɔgɔn la fatumata m jara ale bɛna caman ɲɛfɔ an ye o ko ka ni kunnafoniya ninnu senfɛ an balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bindɛnɛ nɔbɔnkalo tile 24 san 2025 an bɛna mun walawalaw ye ni sisanda in na o kama an b'a fɔ ko aw bisimila advance tv jabaraniso sanfɛla la i n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na ka kɛɲɛ ni kafo jiginɛ maaw u ye kasara min sɔrɔ tile 10 bɔɲɔngo tɛmɛlen kɔfɛ ko baaraw daminɛna ko kura ni baara daminɛ in joona ko ale sababuya bɔra u ka kunnafoniyaw maracogo ani a la baaracogow la u ka ɲɛmaaba n'a bɛ ibrahima keyita ale ko fɔ ale ye ɲɛfɔli kɛ a ko ka advance tv ale kuma bara la an ka jɛn k'o lajɛ an bɛ an ka ministre de la sécurité fo à travers le service de sapeurs-pompiers kabiri tasuma wulila n'an y'u wele u cɛdenw caman sera yan avec aussi minɛn caman o de y'a to tasuma in n'i y'a yanga ye a tun bɛ se ka masiba caman créer mais tasuma in danna sodala olu ka wulikajɔ kama mais aussi an b'an ka ministre de l'économie et des finances fo a kɛra o dugujɛ bɛɛ a wulila ka s'an ma ka population rassurer ka client rassurer k'a fɔ basi ma kɛ kafo jiginɛ la wa kafo jiginɛ ka plan min b'a bolo n'ala sɔnna ma rapidement baaraw bɛna reprendre kafo ye guichet 153 guichet ni agence mali bɛɛ lajɛlen na bon olu bɛɛ hakili de bi yan siège la bon o hakili o jenina donc a bɛ mɔgɔ jatigɛ kun bɔ kunnafoni o kunnafoni bɛ kɛ a kunnafoniw a bɛɛ bɛ kɛ sogonikɔ fɛnɛ au centre de réplication na donc an ka wulikajɔ kɔnɔ an bɛ baarakɛlaw fana fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ informatique baara la bon u ye wulikajɔ kɛ k'a kunnafoniw k'a bɛɛ lajɛlen ka se k'a kunnafoniw bɛɛ sɔrɔ jusqu'à la dernière opération avant l'incendie. An ka digitalisation na an kɛlen don k'a kɛ client o client i b'i to i yɛrɛ fɛ i ka bureau kɔnɔ i ka foro la hali ni téléphone bitɔnba de b'i bolo u b'a fɔ système ma ko USSD k'a fɔ yɛrɛ ta ye dièse 466 dièse 1 dièse n'i y'o kɛ dɔrɔn jiginɛ taamana i bɛ don o kɔnɔ a bɛ se ka fɛnɛ an ka minnu bɛ taa tontine collecter u bɛ se ka taa tontine collecter ni téléphone ye k'a sɔrɔ connexion tɛ yen courant tɛ yen bon et en même temps an yɛrɛ ka guichet la comme n y'a fɔ a ye cogo min na courant tɛ yan présentement connexion tɛ yan mais tɔndenw u servira u y'u ka dépôt kɛ u y'u ka retrait kɛ waatini kunkurunin min kɛra ni u tun tɛ se k'u ka opération kɛ au lieu k'u kana u futinɛlen ayi u nana ka dugawu kɛ u nana k'an hakili sigi donc ni o hakilisigi bɛɛ kɔnɔna la an sera ka baara reprendre nin cogoya la
ne bɛ hakilisigi kuma mun d'u ma o de ye k'a fɔ n'Ala sɔnna hali bi an ka plan d'affaires n'o ye an ka plan stratégique ye ka taa ɲɛfɛ hali bi digitalisation na pour que client yɛrɛ mago kana jɔ kana an ka gese la. An bɛ pereperelatigɛ di k'a fɔ ni kunnafoniya ninnu bɔra k'a fɔ yɛrɛ ka cellule de communication ma olu de yɔrɔ. An bɛ taa ni kunnafoniya ye ɲɛfɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin ye a kalo 2 ye tajiko gɛlɛya bɛ Mali kan nka o bɛɛ n'a ta fasoden minnu ka baaraw ɲɛsinnen don jago ma olu kɔni ye a jira k'a fɔ ko nin tajiko gɛlɛya in k'a ma kɛ sababu ye ka yɛlɛma. Tajiko gɛlɛya yala ale kɛlen no sababu ye ka dɔ fara an ka sumanw sɔngɔ kan wa? O kama an wulila ka se sugu kɔnɔnaw la yaasa feerekɛlaw ka se ka dɔ fɔ an ye sɔngɔko la. Yakuba Gindo n'ale ye sogo feerela ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ tajiko gɛlɛya ma fɛn fara ale ka sogo sɔngɔ kan. Sogo yɛrɛ n'a ye ne ɲininka dɔ bɔra a prix la parce que a kun bɛ feere 680 mugan bɔra sogo sɔngɔ na. Bon donc o la ne ka jate la dɔ de bɔra la fɛn kɔni ma fara kan fɔlɔ. Bon an yɛrɛ kun bɛ engrais ta fɔlɔ 660. Bon sisan an bɛ k'a sɔrɔ 640 620. Bon donc an bɛ k'a feere 660. Donc dɔ de bɔra la. Feere fɛn kɔni e b'a feere prix min na toujours n'a fɛn ma fara engrais ta yɔrɔ la e bɛ ka fɛn fara kan e bɛ ka juguya kɛ i yɛrɛ la de k'a fɔ e b'a kɛ mɔgɔ ye e t'a kɛ mɔgɔ ye de e b'a kɛ i yɛrɛbakun ye de n'o tɛ a nafolo t'i nafa o. Maa dɔw fana y'a jira k'a fɔ tajiko gɛlɛya kɛlen no sababu ye ka olu ka tani ka segiw gɛlɛya sugu la nka a ma fɛn kɔni fara sɔngɔw kan. Walayi ne tatɔla bɛ gɛlɛya sɔrɔ ne bɛ mobili sɔrɔ yanni ne ka mobili sɔrɔ o ye baara ye ni kɔni sera Bangɔni place la kɔni jɔngala ni n bolo kɛra ta mɔgɔ o mɔgɔ ma mobilitigiw Ala ka jɔn ɲuman ninnu u bɛ ɲɛ an ma ka taa an bila fo an ka su an b'an bolo kɔrɔta mɔgɔw de ma dɛ u bɛ ɲɛ an ma u bɛ hinɛ an na k'an ta ka taa n'an ye ne yɛrɛ bɛ ten de. An balimamuso in kɔni y'a yira k'a fɔ sannikɛlaw bɛ ka sumaya an bɛ wagati min na i ko sisan ka d'a kan an ka jamana minɛ fanba bɛ bɔ kɔ kan de ka don. Tajiko gɛlɛya kɛlen no sababu ye k'o baaraw gɛlɛya. Alhamdulillah sanni sumayara ka da gɛlɛya n'a taabolo kan parce que an ka fɛn caman bɛ u bɛ dɔw bɔ kɔ kan dɔw bɛ sɔrɔ an yɛrɛ bolo yan n'o olu ma dun a sanni sumayara ka d'a kan wagati yɛrɛ tɛmɛna dɔɔni farala jɛgɛ ka semaine tɛmɛnbaga mais alhamdulillah dɔɔni bɔra a la bi an kun b'o gɛlɛya kɔnɔ mais an bɛ taa cogo min na an bɛ tan min sɔrɔ ka tiɲɛ na anw ma tɛmɛ o kan. Feerekɛla dɔw y'a yira k'a fɔ nin gɛlɛya in bɛɛ kɔfɛ fɛn min bɛ tali kɛ baganw donni na fo ka taa se sumanw ma o kɔni gɛlɛyalen no kosɛbɛ. A ka kan jamana ɲɛmaaw ka fɛɛrɛ jɔnjɔn tigɛ yaasa a kana na juguya ka tɛmɛ nin kan min bɛ kɛ sababu ye tajiko gɛlɛya kana kɛ kɔlɔlɔ ye an ka balow kan. Kunnafoni nasira wɛrɛ la k'aw ladɔnniya k'a fɔ walasa ka kira kisi nɛɛma bɛ a ye ale ka bangeli o ɲɛnamayali ko sigi sen kan association Aibaru Rasulu ale ye wajulu belebele sigi sen kan Bamakɔ sigida 6nan na kɛrɛnkɛrɛnnenya Banankabugukaw fɛ yen u ka nin sigi kumasen bolila min kan o ye alabato ale kɛcogo ɲuman ka taa se laseli ɲuman kɛliw ma Isa Sise ale tun b'a kɛnɛ kan a ye mun sɔrɔ aw ni ne an ka jɛn k'o lajɛ. Ni don tɔgɔla in na silamɛw bɔra ka caya ka taa association Aibaru Rasulu ka wele jaabi Mawulud o hukumu kɔnɔ ɲɛnajɛ in daminɛla ni wajulu ye ka se ka mɔgɔw bisimila association ɲɛmɔgɔ ka fɔ la nin ye ɲɔgɔn dalajɛba ye min kun kan ka kɛ. Kanu de bɛ mɔgɔ sama i ka se ka nin kɛ ni kanu tɛ i se ka nin kɛ donc maaw ka alakira kanu o de b'a to u bi sɔn ka effort kɛ maaw bɔr'u sen na Maka a nɔfɛ ka na Madina k'u muso n'u denw to yen k'u ka nafolo to yen donc ni anw ye nin kɛ o ye fitinin de ye alakira ko la wa tɔba bɛ kɔfɛ ka na inshallah. Nɛnɛ Job ka fɔ la n'ale ye ko in denba ye Aibaru Rasulu ka laɲini dɔ ye nin ye ka se ka maaw fara ɲɔgɔn kan ka kuma an kuntigi Mahamadu kan kisi ni nɛɛma b'a ye. Mawuludu kɛnɛ an b'a sigi an t'a sigi dɔ wɛrɛ la fo ka alakira ka tagabolo fɔ ka a jogo ɲumanw fɔ ka hakili jigiw kɛ. Mɔgɔ caman jira k'a fɔ nali jara u ye hali k'a dan duwawu sɔrɔli ma. Kɛnɛ in a diyara an ye parce que an bɛna duwawu min na an dun ka duwawu bɛ jaabi fana an seli o seli an bɛ kan k'a fɔ ko ya Rabi Mali a ka bɔ nin degun in kɔnɔ. Lajɛrɛ in kun cɛra badenya ni hɛrɛ kɔnɔ wa duwawu caman kɛra yalasa bɛn keleya ani jamana ka taaɲɛ o bɛ se ka sabati cogo min na. Ayiwa nin de bɛ taa ni an ye jamana kɔkanko kibaruya hukumu kɔnɔna na Mamadu Jalo ale ye wulikajɔw kɛ a ye mun sɔrɔ an ka jɛn k'o lajɛ.
Guinée Bissau kaw fe no fɛn min ye maa 960 bɔɲɔgɔnko olu kɔni kun kɔnɔlen don kalata la min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmasigi fo ka taa se wasaden sigi ma. Guinée jamanakuntigi ɲɛma ye n'o ye Umaru Sisoko Ambalo ale kɔni bɛ k'i kanbɔ a ka kalata tako filanan nɔfɛ. Fɛn min ye a sinakɛ ye n'o ye Fernando Diaz de Costa ale kɔni kɔkɔrɔma donnen don fanga sinamatɔnkuluw fɛ walasa ale bɛ se ka fɛn min ye Umaru Ambalo ale nɔrɔ bila. An b'a dɔnniya k'a fɔ nin kalata mun bolodalen filɛ nin ye Guinée Bissau jamana kɔnɔ a kun bolodalen no san 2024 wagatiw la nka fɛn min ye lakanako gɛlɛyaw ye olu kɛra sababu ye ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ. Faransi jamana ɲɛma n'o ye Emmanuel Macron ye ale kɔni ye kumaɲɔgɔn kɛ ni Gabon jamana ɲɛma kura ye k'a yira k'a fɔ a ka kalata sebaya sɔrɔli o kɔni ye wasakoba ye olu Faransi jamana ma ka d'a kan a bɛna kɛ sababu ye san 50 kɔ ni jamana kun maralen don du kelen maaw fɛ n'o ye famille bongo ye ka se ka yɛlɛma don o tagabolow la. A y'a yira k'a fɔ Faransi jamana kɔni bɛna to Gabon kɛrɛfɛ walasa ka se ka bolo ɲɔgɔnmaw sabati min bɛ kɛ bonya ani bɛn ni karama kɔnɔna la walasa u bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u ka nafasɔrɔ siraw bɔ. Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron a y'a yira k'a fɔ ale kɔni ka dayɛlɛnnen don walasa ka se ka nin bolo di ɲɔgɔnma ninnu ni k'u sinsin. Nigeria jamana kɔnɔna la fɛn min ye marafafɛn jugu tigilamɔgɔ dɔw ye banbacia wale ta ka l'église dɔ sɛgɛrɛ min kɛra Nigeria kɔrɔyanfan marabolo dɔ la. Kɛra sababu ye fɛn min ye lakɔliden maa 303 minnu si b'a daminɛ san 10 ka se san 18 ma ani kalanba maa 12 ni k'olu daraki ka taga n'olu ye. Fɛn min ye lakɔliden maa 50 bɔɲɔgɔnko olu kɔni sera k'u yɛrɛ bɔ banbaci wale maaw ka juru kɔnɔ ni ka taa u ka denbayaw la. A bɛ dɔgɔkun caman bɔ fɛn min ye Asie jamanaw ye fiɲɛ kolonba kɔni wililen don yen dugu ninnu na ka sababu kɛ wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye. Vietnam jamana kɔnɔna la maa 90 bɔɲɔgɔnko olu kɔni ni tora ni kɔlɔlɔ ninnu na min na maa 1,000,000 olu kɔni bɛ yen nɔ ni kurantanya kɛlen don k'olu sɔrɔ. San 2025 kɔnɔna la maa 279 olu kɔni ni tora ni kasara ninnu na wa fɛn min ye musakako ta fan ye dollar wari miliyari 2 o tiɲɛni ne donna ni jamana kofɔlen in maaw kun. An balimaw i n'a fɔ aw yɛrɛ y'a faamuya cogo min na ne de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la sanni an k'an kɔ don ɲɔgɔn na ko maa kunnafonitan ye maa kunnasirilen yalasa k'aw bɔ kunnafonitanya kunnasiri la a y'aw suwalen to Advance TV la wasa b'aw ye jabarani ko la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. A chekai, a no kai. Ibe nana ni ere, wa ibe nana ni anduye. Nyogote nyogomanda, andilula, c'est de la qualité. Nyogote nyogomanda, andilula, c'est le numéro 1. Sokononala, abe mana halikene malala, abe mana ke. Ukasi manko, c'est recommandé. Ukasi manko, c'est de la qualité. Andi baratelima, chenyuma, songo damatemedia. Andi baratelima. Telima wabdaka di tro Sojo la la fiera Pentiri ke la la fiera Ibe nana ni here Mali ho severa Andu intérieur Andu extérieur Songo dama temedia do Ani si mankol Abara no kanyine Abe jateli ala Abika so nuguya Songo dama temedia Bara no kanyi ibi bara no kanyi Sogo no tani kene mata Abara no kanyi ibi ibi